amunu sɔgɔlen no ana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye février kalo tile 11 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la février kalo tile 10 san 2026 ka sanga ni kiritigɛ dɔgɔkun ye an ka kiri minisiriso kelen no ka fɛrɛ sigi sen kan fɛn min ye casier judiciaire ale ni nationalité olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na bɔlɔlɔsiraw fɛ ka sɔrɔ i ma taa tribunaliso la yaasa dɔ bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn makɔnɔba ani taa ni ka segin bana tribunaliso la ni sɛbɛn ninnu nɔfɛ cogo min na. février kalo tile 10 san 2026 an ka minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinen don kɛnɛya sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye minisiri Asan Bajalo ye ale ye siniwa min ka lasigiden min b'an fɛ yan ale bisimila o hokumu kɔnɔna na u ka kumaw bolila kɛnɛya sabatili ma jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔsow ka baarakɛminɛw ani furakɛli dɛmɛ siratigɛw la minisiri ye hakilijigi kɛ san 65 jɛgafɔ la Bamakɔ ani Pegɛn cɛ ka ban ka siniwa jamana ka cɛsiri min ɲɛsinen don Mali ka kɛnɛyako sabatili ma ale tanu kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ni jamana fila ninnu cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na jamana kɔnɔna na. Fɛn min ye Mamadu Awa Gasama ye kunu février kalo tile 10 san 2026 ale kɔni bilala ni kunnafoniyaw kun y'a jira k'a fɔ ko ale kun jalakilen don ni san 3 kaso ye Côte d'Ivoire jamana kan. Ni kiritigɛ ninnu kɔfɛ Côte d'Ivoire jamanakuntigi ale kɔni yafara Mamadu Awa Gasama ma ni o kɛra nisɔndiyako ye a somɔgɔw ni maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Kayi fɛn min ye Kayi premier arrondissement policiers ye olu ka wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ maa fila kan minnu ka baara ɲɛsinen don dɔrɔgu feere ani maaw bolofɛn minɛli ma. Nin ɲinini ninnu senfɛ policiers ye ɲɛnaminimafɛn 28 olu kɔni minɛ ni maa kofɔlen ninnu na ni ka ban ka sefa wari wa 29 ani telefɔni 2 minɛ. Siga kɛra ni maa kofɔlen ninnu na olu si b'a daminɛ san 28 ka taa se san 30 ma. Nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na walasa ni maa kofɔlen ninnu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na. An bɛ taa Kucalakaw fɛ yen fɛn min kɔni ye den fitinin fila ye ni olu suyɛnna ni u si b'a jɔ kalo naani ale bɔɲɔgɔnko la ka février kalo tile 6 san 2026 Sinsina commune na ni ale bɛ Kucala marabolo la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni den ninnu kɔni yera février kalo tile 7 ka taa bila février kalo tile 8 su la k'a sabu kɛ Kucala 3e arrondissement policiers ka cɛsiri ye ni muso fila olu kɔni nɔ yera nin ko in na hali bi sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen Menuisier sifinaka dɔ kɔni ale bɔnɛna ani na siraba kasara dɔ senfɛ kita sigida maaw ka fɔla ni sifinaka ni kɔni minɛn dɔ tun bɛ a bolo ni taji tun bɛ a kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye ka tasuma wuli ni siraba kasara in senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ k'a si tun bɛ san 28 na ni den fila o kɔni tun bɛ a bolo. An bɛ taa kokan kibaru la Nigeria jamana kɔnɔna na février kalo tile 8 san 2026 siraba kasara dɔ kɛra sababu ye ka maa 30 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛ u ni na ni ka caman bana ni yɔrɔ ni marabagaw ka fɔla ni siraba kasara in kɔni sababu bɔra mobiliba bolila dɔ ale ka hakilisigibaliya o fɛ ni o kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na ni ka maa caman bana. Mali kunnafoni lajɛbaw aw minnu kun sigilen don k'a lajɛ ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.